رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي parce que yatime de be bolo e be fe ka furu me afuru na volo ti bolo tiena me adun ko biye o kuma na to ya na volo be mbolo kana furu wal me fe ka furu me akomandi ye da ka na volo de ko biye o me ni sirana ala nyedun o kuma na ko to e aka furu like mata balakum minan nisa'i ni muso jari yatime de ngo fe o furu flata naka die sabayere ta nani yere furu nga nasrana ko ala tana se ka kɛ ladiri ye o muso wɛrɛw fɛ kun dan kelema walima aka jɔn minnu bɛ yen e bɛ se k'o dɔ furu ni hɔrɔnmuso nafolo t'i bolo zalika o min filɛ nin ye adna o de ka suru tiɲɛ na an la ta'ulu bimana a kana na sirabla an la ta'ulu tafsirkɛla caman bɛnna ka ko sirabla de don mais tafsirkɛla dɔw ko arabukan si yɛrɛ tɛ se k'a fɔ diɲɛ na an la ta'ulu k'o kɔrɔ ye i kana na jɛngɛ ka sirabla ko arabukan tɛ sɔn o ma diɲɛ kɔnɔ ko ni o arabukan don a tɛ kɛ an la ta'ulu ye ko tuma na an bɛ segin ka na tɔwusu de ka kuma ma kɛna yakra'u tilka al-aya an la ta'ilu an la ta'ilu o de akana jɛngɛ mais an la ta'ulu ko akana kɛ kɔbatigi ye c'est-à-dire denbaya kana na bonya amma minal iyali an la ta'ulu akana na kɛ iyalubatigi ye o kuma na a bɛ dɛsɛ ka hakɛ dafa o ye tɔwusu ka kuma ye ale ko n'a sɔrɔla jɛngɛni don ko a tɛ fɔ ta'ulu ko a bɛ fɔ an la ta'ilu ya ko kuma na a bɛ fɔ de an la ta'ilu na wa atu nisaa ay muso sɔn sadaqatuhunna ka furu nafolo la nihilatan de kɔrɔ ye an ti bi nafsin ni yɔrɔ de do u ni yɔrɔ do a ka kan ka d'u ma nka n'u yɛrɛ jɛna dɔ kɔ a ye muso somɔgɔw ko furu nafolo ye 40,000 ye ayiwa i nana 40,000 di o y'a di muso ma muso yɛrɛ ko 20,000 ta e ka ko ka di ne ye n di nin doni ba in da i kun 20,000 ta mais ka sɔrɔ i m'a bagabaga i m'a nɛgɛn fana dɛ parce que ala y'a fɔ k'a walanwala dɛ lakum minhu a jɛna n'a ye de a ko e ka 20,000 ta sariya la ala ko cɛ o ta koyi ayo fakuluhu do wa a y'o dun hani an tayyiban jurumu t'a la koyi mari an mahmud al-aqiba o tuma na foyi ti a dun ye nisɔndiyalen foyi t'a kɔfɛ na wala tutu sufaha a kana dili kɛ nalomaw ma amwalakum a ka nafolo la nafolo min ko don ala ye kɛli kɛ aw ye aw silamɛw ye ni k'o kɛ ɲɛnamaya jɔbere ye nka a ye yatimɛdenw niyɔrɔ di bi maana a ye dili k'u ma fiha nafolo in na a y'u fɛɛrɛw bɔ a ye kuma f'u ye kumakana kuma min cɛ ka ɲi a kana a ka nafolo di a ka nalomaw ma bon nalomaw ye jeni ye mɔgɔ dɔw bɛ hali u den ko nege kama u bɛ se ka wari ba ta ka di den ma taa nin kɛ taa nin kɛ a bɛ taa wari bɛɛ dun k'a ban parce que e n'ale ka yeta tɛ kelen ye e bolo a ka avenir dilan ale bolo na n ka n bari n ka tɛmɛ n tɔw kan mana olu ye souvent aw ye parce que u t'a dɔn min bɛ sen na bon mɔgɔ min ma kɔrɔbaya n'a tɛ nafolo baara cogo dɔn o tuma na o ye nafolo sufahaw de ye quoi o tuma na a kana a ka nafolo di a ka nalomaw ma o kɔrɔ ye minnu tɛ nafolo yɛrɛ kɛcogo dɔn kuma kɔrɔ ye o de ye o tuma na yatimɛden ka nafolo b'i bolo i yɛrɛ y'a dɔn a ka dɔgɔ kana d'a ma o kuma ɲɔtɛ a b'a tiɲɛ naam ala ye a ka diɲɛ jɔ la kɛ min ye
parce que nafolo ye jɔla de kiyama ni komi an tɛmɛna ka hiji la magan sisan ayiwa a y'o bayiti kɛ aw ye kiyama ni o tuma na jɔ bere de don ni nafolo bɛ yen ale de bɛ kow dilan ni ala ka diɲɛ ye ala y'a kɛ k'o de kɛ na warzuquhum nga a mana fɔ a kana nafolo in dun urzuquhum fiha yatimɛden min b'i bolo misalu la sisan yatimɛden fa sara ka 5,000,000 de to 5,000,000 in dira e ma yatimɛden b'e de bolo mara la o tuma na ko i k'i wari mara ɲɛ fo a ka kɔrɔbaya mɛ yan'a kɔrɔbayali cɛ dun a bɛ dumuni min k'i ka so o bɛ bɔ a ka 5,000,000 in na fini min bɛ san ka don a kan na k'a pari o bɛ bɔ a ka wari in na o kɔni sariya jɛnen don n'o ye a b'a fa ka wari de dun a b'a fa ka duloki de don parce que a fa sara ka min to o de bɛ yen kuma in kɔrɔ de ye nin ye nka hali n'a se b'i ye n'i ma jɛn n'a ye a bɛ bɔ a la hali ni miliyari b'i bolo ni yatimɛden ta ye 5,000 ye a b'a ka 5,000 de dun mɛ n'i ko ne yɛrɛ bɛ ɲɛ a ma ala kama mana sariya fana na o ye inna allaha yuhibbul muhsinin voilà ayiwa fa huwa khair na waksuhum a k'u fɛɛrɛ bɔ u ka tiɲɛ nafolo la nka a ka to ka kuma ɲumanw f'u ye a ka kuma ɲumanw f'u ye i b'a fɔ nin minɛ n'ala sɔnna ni i kɔrɔbayara a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ mana to ka kuma ɲuman f'u ye k'u hakili sigi na وابتلوا اليتامى أي يتيمدون لا جربي حتى إذا بلغوا النكاح فنو ترسي فرودما فإن آنستم منهم رشدا ni ayaru ye kana zirayu bolo فادفعوا إليهم أموالهم mana ayu ka nafolo duma sa ولا تأكلوها akana dunde إسرافا cenna وبضارا ani tonyonina أن يكبروا yanu ka korobaya ومن كان غنيا waman kana ghaniyan nasoro la nafolo be ma min fedun فليستعفف o tigi ka ɲɛtugu dɔɔni ka bɔ yatimɛden ka nafolo ma ومن كان فقيرا ni fɛn tɛ maa min fɛ dun فليأكل بالمعروف o yɛrɛ ka dɔ dɔn an na ni dunko ɲuman ye فإذا دفعتم إليهم أموالهم n'a y'u ka nafolo ta ka di u ma dun فأشهدوا عليهم a ye seereya jɔ u ka dɛ a ye na ni seere ye وكفى بالله ala wasara حسيبا jɔn sɛgɛsɛgɛba ye lahara نعم وابتلوا اليتامى wabtalul yatama a ye yatimɛdenw lajarabi حتى إذا بلغوا النكاح fɔ n'u taara se furu ma o tuma na a ye yatimɛdenw lajarabi kɔrɔ ye di yatimɛden b'i bolo a kɔrɔbayara dɔɔni ayiwa i bɛ to ka wari d'a ma ayiwa taa sugu la i ka t'i sigi karisa kɛrɛfɛ o karisa in o fana b'i janto a la warini min a fa ka wari min dir'a ma o b'o don minɛnw na ka d'a ma a b'olu feere feere o tuma na ni sugu jiginna o bɛna fɔ a cɛ a hakili ka bon dɛ kabini a ye baara in daminɛ a bɛ k'a kɛ ni sɛbɛ yɛrɛ mana ibtalul yatama a ye yatimɛdenw lajarabi ka examen k'u kunna k'a lajɛ o tuma na n'a sɔrɔla u ye ko in faamu mana hata o don إذا بلغوا النكاح fɔ kuma ye taa se n'u sera furukɛ masa فإن آنستم منهم رشدا ni a yɛrɛ sɔminna na ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ye kan da sira sɔrɔ sa فادفعوا إليهم أموالهم a y'u ka nafolo d'u ma sa wala ta'kuluha a kana nafolo in dun dɛ a marabaw israfan tiɲɛni kama wa bidaran ani teliya kama ka a wari dun ka sɔrɔ yatimɛdenw ma kɔrɔbaya ko a kan'o kɛ dɛ naam أن يكبروا ka sɔrɔ u ma kɔrɔbaya ومن كان غنيا nka n'a sɔrɔla sa yatimɛden maralen bɛ maa min fɛ n'a tigi ye waritigi ye dun فليستعفف a ɲininen do o tigi fɛ o ka i bolo sumaya yatimɛden ka nafolo dunni na a ma kuma in ye fila de ye yatimɛden b'i ka so a fa ka nafolo b'i bolo e de bɛ k'a lamɔ a bɛ dumuni min kɛ n'i ma diɲɛ o kɔ o bɛ bɔ a fa ka wari la o ye kelen ye mɛ filanan fana e yɛrɛ min b'a ladon ni gɛlɛya nana sariya jɛnen don n'a ye yatimɛden ka nafolo in a dɔ bɛ se ka ta ka kɛ bin nasɔngɔ ye ko n'a sɔrɔla a m'a dabɔ cɛnni kama est-ce que i y'a faamu o tuma na a ko ni se bɛ maa min ye
falyasta'fif o tigi ka yatimɛden ka nafolo dunni to yen a ma fɔ ko yatimɛden kan'a ka nafolo dun dɛ e de kan'a dɛmɛ k'a dun voilà parce que se b'e ye kaban mana ni se b'i ye falyasta'fif e ka jan a ka nafolo kɔ naam ومن كان فقيرا nka n'a sɔrɔla sa foyi tɛ maa min bolo dun فليأكل بالمعروف o k'a dun ni hakili ye dɛ sariya jɛna n'a ye yatimɛden bɛ ne bolo mara la an ka to ka nasɔngɔ bɔ a ka wari la dɛsɛ kama nka an k'a kɛ hakɛma ye dɛ e ti sogo dun ka kɔrɔ mɛ yatimɛden ka wari bɛ yen kama e ko a ye sɛ fila san bon o n'a ɲɔgɔnna ye tiɲɛni ye dɛ fa iza dafat إليهم أموالهم n'a ye yatimɛden ka nafolo d'a ma فشهدوا عليهم fa ashidu alayhim a ye seere bɔ a la dɛ كفى بالله حسيبا nka ala yɛrɛ wasara jɔn sɛgɛsɛgɛbaa ye lahara mɛ a ye seere bɔ a la diɲɛ na yan naam للرجال a ko a bɛ cɛw ye نصيب niyɔrɔ la مما ترك الوالدان bangebaa fila saraka min to والأقربون ani namaduga zuru وللنساء نصيب niyɔrɔ bɛ muso yɛrɛw ye o مما ترك الوالدان bangebaa fila ye min to والأقربون ani balima suru مما قل fɛn min dɔgɔyara منه tiɲɛ na أو walima yɛrɛ kɛ surura n'a cayara نصيبا niyɔrɔ bɛ ninnu bɛ yen mafurudan min wajibiyalen bɛ حيدرة a ko cogo di رجال نصيب lirijali nasibun ko niyɔrɔ bɛ cɛw ye tiɲɛ na min ma tarakali walidayini bangeba o do wa walidani bangeba fila saraka min to wala akrabuna ani balima suru niyɔrɔ bɛ cɛ ye o kumana a tilala k'a tugu a la a ko niyɔrɔ bɛ muso fana ye ko niyɔrɔ bɛ muso ye parce que munna o fɔra fɔlɔfɔlɔ niyɔrɔkun tɛ muso ye niyɔrɔkun tɛ muso ye fɔlɔfɔlɔ kiiri fɔlɔ yɛrɛ min tigɛra alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam tafsiritigiw b'a fɔ ko o kun ye Saadu bunu Rabi'ata de ye نعم a sara ka muso fila denmuso fila to ani muso kelen a balimakɛ min kun bɛ yen o y'a ka tiɲɛ bɛɛ ta fɛn ma di denmusow ma fɛn ma di musow ma نعم denmuso ninnu de y'u labɛn ka na alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam نعم k'a fɔ an fa sara a sara jihadikɛyɔrɔ de la نعم mɛ nafolo fɛn o fɛn bɛ yen an fanicinin y'a bɛɛ ta a ma fɛn di anw ma a ma fɛn d'an ba ma نعم anw dun ye denmuso fila ani an ba de ye نعم bɔn o y'a sɔrɔ ko ninnu bɛ ka na dɔɔni dɔɔni de Naam. tiɲɛ ko ma walanwalan ka ban نعم parce que dulɔ haramuyara cogo min na tadirijan نعم tadirijiyan نعم tiɲɛ fana tugura ka na de fo ka na dafa parce que silamɛya nana ada min sɔrɔ mɔgɔw bolo نعم a y'u dɛmɛ n'a ye k'a kari-kari fo k'a ban نعم o la ko n'i nana bi ko kan ko fɔ n k'a dilan bi n'ala ma far'i kan i b'a tiɲɛ o la n'i taara dɔɔni-dɔɔni silamɛya y'a kɛ ten de a bɛ taa dɔɔni-dɔɔni dulɔ ye haramu ye mɛ ala ko a kana dulɔ min n'aw bɛna seli a bɛ min fɔ a k'o dɔn ahan bɔn o fɔlen u ye dulɔ bila ni seli waati sera u ti dulɔ min ni seli waati min ka jan min na u b'u min mɛ ala b'a dɔn a bɛna dabila o fo a bɔra o la ka n'a kɛ innamal khamru wal maisir ayiwa k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka na haramu siɲɛ kelen mana nin waati y'a sɔrɔ muso yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ ti fɔ tiɲɛ na muso yɛrɛ kun ye tiɲɛ yɛrɛ dɔ ye bɔn o kumana tuma min na denmuso in nana nin ɲɛfɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko an fanicinin ye an fa ka nafolo bɛɛ ta a ma fɛn to an bolo a ma fɛn to an ba bolo bɔn o dunna baloko bi gɛlɛya quoi kira ko muso in ma i bɛ segin fɔlɔ don wɛrɛ i bɛ na o kumana muso in segira filanan na a nana alakira yɔrɔ la tuguni o kumana kira ko a ma ko a ye Saadu balimakɛ wele ka na alakira ko a ma ko i ye nafolo min ta n'o ye balimakɛ Saadu ka nafolo ye ko i b'a tila saba bɛ yen sulusani i b'o di i denmuso fila ma o kumana i b'o ɲini k'o d'o ma o ba i bɛ sumunu d'o ma
tila seegina i b'o di u ba ma o tuma na min mana to o kɔfɛ o ye e yɛrɛ ta ye n'a sɔrɔla a faamuna o tuma na ni mɔgɔ min sara denmusow de b'i bolo ayiwa ani muso ni denkɛ t'a la o tuma na denmusow bi sulusaani de ta tila saba filanan ka tiɲɛ tila saba ye olu bi fila ta o tuma na tɔ kelen in o mana tila sumunu o bi di ba ma k'a tila seegin ye ba bi kelen ta o ye sumuni ye o tuma na tɔ mana to min ye o ye balimakɛ ta ye tarima faamu de o tuma na ko nin de ye tiɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye min tilala silamɛya kɔnɔ tiɲɛ fɔlɔ de ye saadu ka tiɲɛ ye min tilala alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam. رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان